Bi lasigi kun ye président de la transition ye miirina mun ta, n'o ye dialogue intermalien kɔnɔ, a laɲinina k'a fɔ ko Mali ka charte dɔ sɛbɛn, charte min bolo an ka bɛn n'an ka kelenya n'an ka basigi ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya charte. Bari sabula n'i ye bugu dɔ tufa ta k'i b'a biri bugu dɔ kunna, n'a ma bonya ma, a bɛ dɔgɔya ma. Maa o maa mana fɔ i bɛ malidenw ka sigi ko n'u ka sigi kan, o n'u ka mɔgɔya cogoya min bɛ se ka wuli u ka bɛn n'u ka kelenya la, k'i b'o sɛbɛn k'o don Maliko kɔnɔ ka tɛmɛ malidenw yɛrɛ kan, i b'a jɛ. Bari a bɛ dilan ni jumɛn ye? Malidenw ka danbe, an ka tariku, an ka dɔfɔ. Malgré que an bɛ jamana min kɔnɔ, kan kan sufaya ka ca, siya ka ca, nka Mali kɛra jamana ye mun ye bɛn ni kelenya sinsin o kan. Bi n'i y'a lajɛ, siya kɛlɛ ni fɛn caman ɲɛsinna an ka jamana ma, olu t'an fɛ yen, mɔgɔw de nana n'a ye. O tuma k'u ka charte kɛ ka bɛn ni bɛn ni kelenya ye, jango kɛrɛnkɛrɛn an bɛ wagati min kɔnɔ, Mali bɛ degun caman na, charte in bɛ se ka kɛ sababu ye ka o bɛɛ furakɛ. Wa bi tɛ, san 100 ɲinan kɔfɛ, charte in ka kɛ sinsin bere de ye. Ko o ko bɛ jamana in kun kan, bɛn sira fɛ, kelenya sira fɛ, basigi sira fɛ, kɛlɛban sira fɛ, sigi ni sigiɲɔgɔnya sira fɛ, o tuma la ko misali ka daminɛ charte in na ka taa fan wɛrɛ. O tuma an ka sinsin bere dɔ don. O de kama a dira maliden ma fan bɛɛ, tagabolo bɛɛ, siya bɛɛ, dugu bɛɛ, hali an ka tunkarakɛ minnu sigilen bɛ ko ka taa ko in kɛ u ka an ka ambassade ni consulat kɔnɔ, yaasa malidenw minnu bɛ kɔ kan fɛnɛ k'u fɛla fɔ a ka don a kɔnɔ. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de la. O de baara bɛna kuncɛ tarata don ko gafeba di président de la transition ma. An bɛ gafe mun kuma la ni kuma diyara n na, an bɛ se k'a fɔ Ala ka kumakan kɔfɛ, an ka jamana kɔnɔna la, o gafe in de bɛ na, n'o ye n'a kɛra kuranɛ ye, n'a kɛra Bible ye, n'a kɛra livre wɛrɛ ye. A bɛ fɔlɔ kun min na, parce que n'a jateminɛ jamana fonctionnement na, juridiquement, norme mun bɛ yen, jamana yɛrɛ sigilen bɛ mun kan, o ye constitution ye. Nin gafe in, valeur juridique ko tɛ, valeur morale de don. Valeur morale, o kɔrɔ mun bɛ a kɔnɔna la, o ye an ka kɛwale ani an ka kuma fɔta mun bɛ se k'a to hali bi n y'a fɔ cogo min na, bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la. O de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye. O ye ke baara caman kɛra mun b'a to an ka jamana musakaw o bɛ se ka k'an ta ye, n'o ye code minier ye, ani an ka jamana économie o bɛ se ka don ba la cogo min na. Mais je crois que o si tɛ se ka sira sɔrɔ tant que bɛn ni kelenya ma se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la. Donc o de ye nin gafe in nafa ye kosɛbɛ. Gouvernement bɛ yan ka jamanadenw ka laɲini de labɔ. Donc anw fana bɛ yan en tant que membre du CNT, an ka président tɔgɔ la, n'o ye Nurula Malik Jaw. Donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ CNT fana sigikunba o ye ka maliyɛnw ka préoccupation ta. Anw yɛrɛ ka recommandation na, an ye commission reçoit, an y'an ka hakilinaw di a taabolo la. An bolo, jamana in bɛ se ka lafiya cogo min na, an y'a fɔ, an y'a ɲini fana charte in fana ka passer par référendum, parce que premier ministre ka kuma la, a y'a fɔ ko nin document in, document nafaba don. N'o constitution bɔra jamana kɔnɔ, je pense que a document fila tɛna kɛ, parce que a bɛ kuma an yɛrɛ cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kuma an yɛrɛ ka an bɛ principe minnu bila ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ sɔn principe ma ni ɲɔgɔn cɛ. Donc document in bɛ kuma o bɛɛ de kan.